Foli ani waleɲumandɔn o bɛ ka taa o bɛɛ lajɛlen ni waati na an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la ka fɔ ko ni bamanankan kunnafoni wagati selen wala le bɛna kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw olu de don an b'a fɔ ko ni o kuma sila k'aw dangana kunnafoni dawni na an b'a jira aw la k'a fɔ ko jɛkulu min ni a bɛ wele ko association Ayibaw Fatima Zahra a tun ye safinɛ dilan lakɔkɔli caman sigi sen kan u bɛɛ lajɛlen kun cɛra ka bɛn sibiri novembre kalo tile 15 ma Badalabugu sigida la a kɛnɛ in kan ni waleɲumandɔn ani tasibila kan caman kɛra ka ɲɛsin kulu in yɛrɛ hakilina taba ma ni o ye an ba ye Madame Aidara tanti Fatumata Tarawele Kadija Tarawele bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye. Nin kene ben o min be Ayibaw Fatumata Zahra maw olu ka ni formation min kɛrɛnkɛrɛnya la n'a bɛ don Seyda Fatima Zahra alayhi salam ale ka bangini nisɔndiya hukum kɔnɔna ale kuncɛli senfɛ fɛn min ye Ayibaw Fatima Zahra tɔndenw ye u ye waleɲumandɔn ani bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin an fa an'an karamɔgɔ ale furumuso sanuma Madame Haidara tanti Fatumata Tarawele ka sanga ni a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ye musow dɛmɛni na kɛnyɛrɛye hukum kɔnɔna na. Bɔlen kɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli bila ka taga don jan ye bagan ma Seri Usman Madame Aidara Kodo ale ye bɔlɔnkɛ yɔrɔ min tile bɔra ye bi Mali koko kɔnɔ bi mais an b'a dɔn ni a ka duwawu a n'a ka saraka bɔ ni o ye Ala bɛ Mali ni fosi ka bɔ nin jugu ninnu masha n'an y'ale fo k'ale barika da anw ka nin hɛrɛba in bɛɛ lajɛlen o sababu ɲuman n'o de ye Madame Aidara Fatima Tarawele ye musoba min wulila k'i jɔ anw ye ka alijinɛ tu tigɛ k'a waga bɔ k'a kɛnɛ fura ka anw wele dɔrɔn k'a ye na aw ka tugulen kɔ an ka taa danta ka foli la dɛ Madame bɔra sisan k'a fɔ dugu m'anw bila Bamakɔ yan mashallah an wolo kuma man jan sa mais a ye dɔ kɛ an ye karamɔgɔbaw ye an y'u musow ye an y'u denw ye ale ɲɔgɔn si muso tɛ sɔn ka n'i sigi anw ni fitininw kɔrɔ yan nɔ k'a fɔ ko formation ni musoba in sɔnna hali yɔrɔ min tɛ yan ye a bɛ an kɔ n'an wulila su a b'an kɔ n'an wulila tile a b'an kɔ ko ale mɔmuso ko ka anniversaire ko sera n'o ye Fatumata Zahra ye musoba min ni fo ka taa diɲɛ meleke ale ka misaliya tɛ ban surtout ɲinɛ a kɛlen bɛ ka min da thème ye an b'o hukumu dɔ kɔnɔ mɔgɔ i tɛ se ka lamɔko ɲuman kɛ ni kalan t'a kɔnɔ i tɛ se ka lamɔko ɲuman kɛ n'i tɛ se i yɛrɛ kɔrɔ ko musow ka ko dɔ kɛ pour que u se ka se u yɛrɛ kɔrɔ o de formation ninnu hukumu ye n y'a fɔ yan ngo an k'an jija a kana kɛ formation jara dɔrɔn ye dɛ ayi ko tɛ Seyda o dan tɛ Seyda ta ye Seyda bɛ min nɔfɛ an bɛ fɛn minnu dege yan sini ma sinikɛnɛ ma an yɛrɛ ka se ka baara k'a la ka fɛn dɔ sɔrɔ a la ka se ka an yɛrɛ musakaw sɔrɔ a la. Ni formation min kɛla bonya ani karama kɔnɔna na fɛn min ye a formateur ye olu kɔni nisɔndiyalen kuma galamanin tɛŋuni kɔ u la u y'u ka nisɔndiyaw jira ni ka tila ka ni musoba ninnu bilasira. Alhamdulillah an karamɔgɔ Usman Sheikh Madame Haidara n'an fa an b'a n'a ka denbaya bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnya la an tanti min nana yan sisan an b'a fo ka waleɲumandɔn n'o ye Fatima Zahra ye a n'a ka tɔndenw a n'a jɛɲɔgɔnw a n'a kanubaw donc o la an ye formation tile saba formation dɔ de daminɛ an tun y'a daminɛ kunna sini an ye kunun k'a la donc a kun cɛra bi ok merci donc tile saba in kɔnɔna na an ye safinɛji ani eau de javel ani gabakurunin ani kulukoro safinɛ an jɛra k'o formation de kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ jɛra k'a dilan olu yɛrɛ de ye tɔndenw de y'a baara yɛrɛ fanba kɛ. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa ma ye kɛnɛ sɔrɔ ka se
pour la Chine, depuis jeudi, il faut commencer le samedi. Vraiment, un bien Philippe Belébélé Bakane chez Oma. Mais il y a un gars qui a fait pour ça. Mais en bas, il y a fait pour le Canada. Les partis Fatoumata Zara. Vraiment, on a fait la Sama, on a fait la Zélandie. Mais on a formation qui on a formation de Chamaki, Karamoya Faturana. Mais en Gasque, c'est la Gaborama, on sera une formation qui est mais c'est d'abord à Sababu pour la Tantidina. À Sababu pour la Akamana. En Yabara qui est l'État chez Foy, c'est d'abord l'État sans flanade. Sans flanade, une formation qui est pris agroalimentaire. Alhamdulillah, formation qui est faite dans la sécurité mobile. Formalité chama solo. Badere ya meko vraiment pour que jouer ou que jouer chama qui la fraude vraiment à jalani. Parce que on a des choses pour chama fo. Là quand la formation qu'on fait, c'est là quand la façon la c'est là quand on est capable de la vraiment à jalani. Donc ni c'est la ni tantique là la rasema formation là. Kainashi en bas de notre Zara au cabinet serment. Fait que l'unique appareil de niveau campus au thème à la personne de la série autorisation sur le thème formation chamana, nous ça fait à côté qu'il est. Vraiment, qui suis-je pour refuser à la grande dans cette opportunité? Vraiment, moi, c'était une fierté pour moi, car les formations acceptées, fait dans son condamné à l'anglais, ça va. Et Nicolas Kanaye, vraiment, formation clé sur le Konala. Formalité chama sur la parce qu'il a été sauté. Kadabne Alamsala, Kanabla, et samedi là, le cher de Chama, Chama, questionner Koubala, et je vois au Konala, Animon, ma famille, Soro, question Konala, Chama, c'est là qu'il est rattrapé. Et il ne venait pas, il a vraiment il a eu la compréhension, famille Chama sur la. Donc, formation au Kona, aïe, Procologna, aïe, Caracologna, aïe, Odejalegna, aïe, Safetigna. Nous, le chaman, il y a un peu de famille à Tessataki. Au Fika, quand le chaman qui a eu une machine pour extérieur la formation. Mais après, vous, il y a un nom, il calama, il m'a calamé, c'est une formation qui est. Ou à Tessataki, Casseron, Nigeria, mon frère. Aïe, quel est son gala, son baignoire, à l'étifler le triquet. Kafara produit yɛrɛ kan kafara mulu kan safinɛw dilanna au point de là fosi wɛrɛ ma fara a kan et vraiment j'ai vu que motivation fɔlɔfɔlɔ kun ye aw ta ye parce que ani karamɔgɔ kun ye explication di n'a kun ma diya aw ye u tɛ ɲɛ parce que a diyara aw ye quand il y a une formation de tout le monde, quand la fara ne yɛrɛ ka kalandenw wɛrɛ fɛnɛ bɛ kɛnɛ kan mun tɛ Fatumata Zaraw ka kalandenw ye ka tila ka na vraiment équipe qui est formée et à Djalandi. J'ai beaucoup aimé ça. Peut-être qu'on a d'ailleurs fait Kapota qui fait. Mais ni après sur le coup, pas ni Kamou et la moitié en Soupona. Mais j'ai des explications qui a décès à côté d'eux. Ni wali me aiba Fatmata Zara tondion oluka ulika jo muso de menna wala sa kengere bisika matrafa ubulo churumna ame awla donya kafo ko ni kene munya to buena ni amba madam Haidara tanti Fatmata Traoré ale yeli keneka Kabo Mali jamana kono ama sense ka do Burkina jamana kono fami Mauludu Nabawi o ekira kishinu nyama be ama ale bangeni oni sondia kene sigira Burkina Faso jamana kono dine nyama jiginde adama feni ale torika tijania o kalandendo baran bela jeli kera kabe novembre kalo kleta ani duru de ma bobojula so secteur 25 la ni ay faranyo ngali kani maba chama yeli kene ka kabo Burkina jamana kono anano ndugu kafune bajili abina nyefalike otoga Burkina Faso jamana kono alislame bora ka ɲɔgɔn sɔrɔ bubu julaso kana dini ɲɛmɔgɔ dɔ ka wele jaabi adama jiginde san o san a bɛ kɛnɛ basigi ka wele bila silamɛw ma Burkina Faso ana nɔkan jamanaw kana jɛ ɲɔgɔn fɛ ka an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye a ka bangeli san kunbɛ ɲaɲaliw kɛ wajuli kɛnɛ sanuman de sigira sen kan k'o kɛ mawuludu ye ɲɛnamaya cogo ye min sen fɛ
wajulu laseli kɛra alisilamɛya diinɛ kan i n'a fɔ komi a sɛbɛnnen bɛ alikuranɛ sanuman kɔnɔ tuguni wajulikɛla karamɔgɔw olu minnu ye wajulu falen ɲɔgɔn da u sinsina kira ka tariku kan ka labana fusamanciya ani sara min bɛ mawludu ɲɛnamayali la ka jɔnɲumanw hakili jigin o la. Oui, alhamdulillahi rabbil alamin. Sɔgɔmada ay silamɛw bɛɛ lajɛlen wele ka nisɔndiya ni ala kira ka bangene ye ala kira min kosɔn n'an bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen nɛɛma kɔnɔ ni an t'a taasi la lahara nɛɛma fana an b'a sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ni dalili ye fana ni an b'o nisɔndiya kɔnɔna ni wagati in na. Oui, alhamdulillah rabbil alamin. Mawlud kɛli nafa min b'a la ne maa min b'a nafa dɔn c'est que i ti danfɛn dɔ ye quoi parce que hali biganw bɛ mawlud yɛrɛ kɛli nafa dɔn. Donc ni buna adamaden ni ma se ka mawludi kɛli nafa dɔn c'est que i ka danfɛnya i ka daniya ma fɛn ɲa quoi. Donc an kɔni y'a kɔrɔ dɔn wa an b'a la sini an b'a la sini an b'a la a bɛ ten. Oui, alhamdulillah an bɛ welekan min lase silamɛ tɔw ma mɔgɔ o mɔgɔ ni se ti a ye ka mawlud kɛ an bɛ a ɲini ala fɛ ala y'i se ka bɛɛ lajɛlen dɛmɛ o ka se ka mawlud kɛnɛ sigi hali n'a kɛra i sigira du kɔnɔ i ni denbaya ka mawlud kɛ nafa min b'a la kɔlɔkɔlɔ tɛ nafa min b'a la fanga ka bon. Donc an bɛ bɛɛ wele mawlud ta kɛli la an bɛ jɛ bon ni yɔrɔnin na an bɛ profiter an b'a an fakɛ fo an b'a mamakɛ fo min ye Sɛkina Serif Usman Madan Aidara Mali an b'a fo k'a sigi k'a fo ala kira kosɔn don diɲɛ lɔnna silamɛya lɔnna mais kɛrɛnkɛrɛnya la Serif Usman Madan Aidara a kama mawdudu yɛrɛgɛla sisan comme quartier duniya kɔnɔ bɛɛ k'a nafa sɔrɔ ala n'a sababu an bɛ dugawu k'a ye ala ka sijɛ ni kɛnɛya ala ka kalifa n'a ma sɔliya na. Alhamdulillah rabbil alamin. An bɛ dugawu min kɛ nin waati na an ni armée yɛrɛ kumana ka da kan ka yira u la k'a fɔ an y'a ɲini an bɛ jɛ ka bolo don ɲɔgɔn bolo ka dugawu kɛ jamana nin ye jamana bɛ degun min kɔnɔ ani wali jamana bɛ degun min kɔnɔ ka daminɛ Burkina Mali Niger an bɛ degun min kɔnɔ masa kelen pe de bɛ se ka an bɔ degun nin kɔnɔ surtout n'a fɔra k'a fɔ ko i ala lɔn ka ala kira lɔn ka silamɛya lɔn a banna o ni ye ka an fifa de k'an bɔ an ka diinɛ de kan ne tɛ dɔwɛrɛ tɛ o an ka diinɛ kɛlɛ de an bɛ min na k'o bɔ an bolo o kɛlɛ de ne tɛ dɔwɛrɛ tɛ mais an b'a ɲini ala fɛ ala k'u dɛsɛ an jugu ala k'u dɛsɛ an jugu ala k'u dɛsɛ. Ni ala kira yɛrɛ ka tandoli ye c'est ala kira kelen de ye ala ka jɔn ye anw tɔw bɛɛ lajɛlen ye ala kira ka jɔn ye an bɛ nɛɛma ni kisi ni ka di cɛba ma cɛba min nana sɔrɔ duniya bɛɛ dibi duniya bɛɛ tɔɲɔni ala kira nɔrɔ le ka duniya gbɛya donc a ye question min ɲɛsin ma o jaabi ka nɔgɔ puisque an ka kafu ka kɛnɛ sigi ala kira tɔgɔ la o ye an ma wajibi ye parce que wajibi lo ala kira tani kɔfɛ a ye mission dama dama t'an bolo a ko ne bɛna taa ka fɛn fila to aw bolo o de ye ala ka kitabu ye ale ni n ka somɔgɔw n'o ye sherifu ye donc n'an bɛ ala kira ka mawludi kɛnɛ sigira sherifu bɛ nisɔndiya min kɛ o de ye ala kira ka nisɔndiya ye sinon ala kira ti an cɛ ma yan mais sherifu bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnya ma an ka sherifu cɛ n'o ye Serif Usman Madan Haidara ye ala ka n'a ka ɲɛnamaya jɛɲɛ ale min ka ɲɛ yɛrɛ don mawludi la ka mawludi bila valeur la sinon ka kɔn san kɛmɛw caman mawludi bɛ kɛ mais a tun bɛ kɛ kɛcogo min na ka burudaw kalan ka hamziyaw kalan mais ka wajibu don ara ka se ka ala kira jogo ɲumanw fɔ maaw ka se ka ladege n'a ye ka se ka ala kira yɛrɛ dɔn parce que ni ala kira dɔnna diɲɛ bɛ lafiya ale cɛ balo n'o ye Serif Usman Madan Haidara ye donc an b'ale hɔrɔma le kɔnɔ an b'ale ka mizani le kɔnɔ puisque n'a fɔra sherifu la ale lo ni ko sherifu fana i ko ala kira le donc ala kira b'an cɛ ma sallallahu a kɛra ko min nama min bɔra maka kan yala ni bɔra maka kana don ni muso kari ni kɛra ko min mɔgɔ min bɔra maka kana don ka kɛ sababu jumɛn ye kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ka dɔ kɛ min ye adama jɛra
ale de bɛ kɛ sababu ye san o san a bɛ mɔgɔ lakafe nin yɔrɔ kelen kan ka kira Muhamadu ɲanamaya o sababu de nin ye ten u ka folo u y'a fora aw min bɛ jama kɛ ma ka to ka nin baara kɛ Ala ka barika don aw la ni jama nin mɔgɔ bɔra Côte d'Ivoire mɔgɔ bɔra Mali ne yɛrɛ min sigilen bɛ ne yɛrɛ tun bɛ waga nin ko nin sababu don ne ye Wagadugu taa nin to yen ka boli ka na ne ka don kɛ tɛ se ka kunnadiya sɔrɔ ne ka to ne nana wula muso b'a la cɛw b'a la denmisɛnw b'a la karamɔgɔ b'a la an bɛ Ala Taala deli Ala ka bɛn sigi hɛrɛ la ka taa denbaya sɔrɔ hɛrɛ la san wɛrɛ Ala k'an kafiya. Alisilamɛw ye ŋaniya siri ka duwawu don ɲɔgɔn fɛ ani ka AES jamanaw kɛrɛnkɛrɛn k'u kanu ni bɛn ni basigi ye. Hakili jiginna nin tɛ nin kɛnɛ in sigi ko fɔlɔ ye a bɛ san damadɔ bɔ ka sanga ni mawuludu ye Adama Jiginde a bɛ nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛ sigi sen kan silamɛw ka se ka nisɔndiya ko kira bangera. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlen kan Kafunɛ Bacili ale ka ɲininiw don. Kongo RDC jamana kɔnɔ babili dɔ cuna damandingɛ dɔ kɛrɛfɛ ka taa ni jamana worodugu ye ka digi Kilebi kan a kɛra sababu ye mɔgɔ 32 olu de nin tora dafɛ ka bɛn kari don ma marabolo ɲɛmaw ka fɔ la a kɛra dugu min na o ye miliyɔn dɔ ye Luyalaba province kɔnɔ damandingɛ babili in firilen kɔfɛ kana ni kasara ye ka niw bɔn Kongo RDC jamana minisiri min ka cɛw bɛ ɲɛsin jamana kɔnɔna kunkanko kow ɲɛnabɔli ma ale ye dantigɛli dɔ kɛ ka sanga ni kunnafoni di kɛnɛ sigili ye a ye min ɲɛnamaya kasara in kunkan hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ maaw kun balilen don u ka babili pɔn in lasɔrɔ damandingɛ in dafɛ barisabu ka d'a kan an bɛ waati min na ko sanji lahaw ta fanga bi ka bonya kulo kun lasɔmina ka ban k'a fɔ a bɛ se ka kɛ kasara ye barisabu ka d'a kan a yɔrɔ fanfɛlaw la dingɛw tigɛtigɛlen don togoya sugu bɛɛ lajɛlen na o kuma sigi kun kan ka kɛ n'a ye k'a fɔ bɔgɔ bɛ se ka firi ka cun dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw koɲɛw ɲɛnabɔli cakɛda service d'appui et d'orientation de l'exploitation minière artisanale n'o bɛ damandingɛw kofɔ Kongo RDC kɔnɔna na ka bɛn ni kari don ye olu ka jateminɛw bɔra k'a fɔ ko sɔrɔsilakaw ye mugu dayɛlɛn ka ɲɛsin dama baarakɛlaw ma min kɛra sababu ye ka na ni siranɲɛ ye u jatigɛbagatɔw y'u yɛrɛ ɲini mɔgɔ caman nana ɲɔgɔn sɔrɔ dama babili in sanfɛ jama cayara pɔn in ma o de kama a cunna ka tigɛ ka firi ni mɔgɔw ye mɔgɔ caman de joginna ka mɔgɔ 32 bɔnɛ u niw na damandingɛ min don cuivre ani cobalt olu de bɛ soli a yɔrɔ la ka caya cobalt ye dugu jukɔrɔ nafa sɔrɔ fɛn ye batterie lithium bɛ dilan ni min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolimafɛn électrique ani diɲɛ mago ɲɛminɛfɛn wɛrɛw caman. Madagascar jamana kɔnɔna na furancɛrɛ fanga maa ɲɛma Colonel Michel Aradrianirana a ye kunnafoni di k'a yira k'a fɔ sigi ka fɔ dɔ bɛna don ba la jamana kɔnɔna na min bɛna jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u kana jɛ ka sigi ka ɲɔgɔn masala ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn bilasira jamana kun kan a laɲini ye dɔ bɛ dɔ tɛ o dɔn a mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye mun kosɔn jamana in bɛ se ka sigi bolo kelen kan yɛlɛma ka don jamana yɛrɛ taabolo la ka se mara kɛcogoyaw ma sigi ka fɔ in a kuma fanbaw bɛna na boli yɛlɛmaw kan minnu kan ka don jamana yɛrɛ kɔnɔna na san 2 nataw kɔnɔna na yɛlɛma minnu ni olu kan ka don jamana yɛrɛ forobacɛw la jamana mara kɛko la ani baara sen dɔ bɛna tali kɛ ɲɔgɔn na min bɛna kɛ nafaba ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw dangɛnɛmaya jamana institution ani kerecɛnya so ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani ministère d'état baara ɲɛkun bɛna kɛ o minisiri so bolo Madagascar jamana furancɛrɛ fanga ma ɲɛma ka kɔrɔfɔw la a seginna k'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma kan ka don jamana sariya sunba sariya kisɛw la référendum constitutionnel ka kɔn jamana ɲɛmasigi kalata labɛnw ɲɛ jamana ɲɛmasigi kalata minnu ni a labɛn bɛɛ a bolo k'a dɔgɔda san 2 natɔ wasa jamana ka se ka sigi bolo kelen kan a kiriko ani jamana yɛrɛ foroba baara kɛcogo olu bɛɛ bɛ se ka latigɛ ka jɔ sen ɲuman kan ka kɔn jamana ɲɛmasigi kalata baaraw ɲɛ Colonel Michel Aradrianirina n'o ye Madagascar jamana furancɛrɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ɲininkali sera a ma ko walima jamana ɲɛmasigi kalata la a bɛna na kɛ cɛbɔ ye wa
aka ɲiningali jaabi la a y'a yira k'a fɔ a bɛ o jaabi to jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ y'a kanu k'a fɔ ale ni Kanbɔli ka kan sango ka jamana ɲɛmaaya ɲini o kuma na ko baara bɛ taa o taa sira kan n'u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ tiɲɛna ale man kan ni jamana ɲɛmaaya ye jango k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini o kuma na n'ale yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ a ka jamana ɲɛmɔgɔya mago tɛ Madagascar ka denw ye o kuma la ale tɛna ye cɛbɔya la o b'a yira k'a fɔ de ale ni jamana ɲɛmaaya man kan bari Madagascar ka denw fɛla tɛ. Maraku jamana kɔnɔ ɲinini baara dɔw kun nun donna ka ɲɛsin kuluju dɔ ma ni u ko Grotte de Bismo Essaouira dugu kɔnɔna na Maraku jamana camancɛ bolo fɛ ka taa ni kɔrɔyan fanfɛla ye o sɛgɛsɛgɛli baaraw taara yelen sigi fɔlɔmaw ka ɲɛnamaya togo kan u tun bɛ balo fɛɛrɛ minnu na u tun bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ togoya minnu na nafa minnu sɔrɔla o kɔnɔ Maraku jamana kɔnɔna na fɔlɔmaw ka tariku bugunatigɛ caman sɔrɔla o fana la Bismo kuluwo in kɔnɔna na Bismo kuluju a kun lakodɔnnen don k'a fɔ fɛnkɔrɔ nafaman caman sɔrɔ yɔrɔw don fɛnkɔrɔ minnu yɛrɛ si bɛ taa san 250 la san 2021 san ɲininikɛlaw kun taara bɔ fɛn ɲɛnama fara dɔw kan n'u k'a ma ko koki o bayɛlɛmalenw a bɛ taa se 32 ma fɔlɔmaw tun bɛ o kɛ u ka fɛɛrɛw ye walasa ka ɲɔgɔn lasɔrɔ ni ka kuma ɲɔgɔn fɛ o koki fara ninnu ɲinini caman taara kɛ o kan ɲinini baara yɛrɛ min bɛ sen na n'a ninnu taara novembre kalo tile 3 a bɛ to sen na fo décembre kalo tile 3 san 2025 fɔlɔfɔlɔ bagansiya kɔrɔ minnu bɛ yen n'u bɛnna ka tunu nka hali bi n'a kelen-kelenninw bɛ yen nɔ ɲinini baara taara se olu ma k'olu fana bugunatigɛ fɛn kɔrɔ nafaman caman bɛ yen nɔ u ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli in senfɛ Bismo kuluwo dafɛ olu fana yera k'u nafaw sidɔn. États-Unis jamana kɔnɔ États-Unis jamana ɲɛma Donald Trump kari don a y'a yira k'a fɔ a bɛna na fɛɛrɛ kɛ ka sigi ka fɔ dɔ kɛ ani New York maire ni ɲɔgɔn cɛ Zoran Mandani k'a yira k'a fɔ o sigi ka fɔ in senfɛ u bɛna na lajɛ ka fura sɔrɔ gɛlɛyaw la gɛlɛya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛna kɛ sababu ɲuman ye New York maire yɛrɛ ma k'a lafiya bari sabu ka d'a kan o si jiyaba tɛ ani jamana ɲɛma Donald Trump ni ɲɔgɔn cɛ politiki ko mankan sababu la a bɛ kalo caman bɔ jamana ɲɛma Donald Trump a y'i ɲɛ tɛna kɛ New York maire ye ka tila k'a jalaki nkalon kan kabiri o kanbɔlen k'a fɔ k'a bɛ maire ɲini k'a yira k'a fɔ ko ni New York maire ye sebaaya sɔrɔ ka kɛ maire ye k'o bɛna kɛ New York dugu dafiri sababu ye a tun ye bagabagalikan dɔ fana ta k'a ɲɛsin maire ma ko a bɛ n'o gɛn ka bɔ a ka jamana kan bari sabu ka d'a kan ko Uganda ka den de don min nana laban k'i yɛrɛ kɛ l'Amérique jamana den ye wa fana ko fɛn bɛ tali kɛ bilankɔrɔ kan New York tɔgɔ la ko a bɛ n'o bɛn daraki ka bɔ a ka bolo kan a nana kɛ sababu ye jamana ɲɛma Donald Trump ani New York maire ka ni ɲɔgɔn faamuyabaliya ni ɲɔgɔn sama-sama a kɛra sababu ye ka tɔgɔba di maire ma kunnafoni disow la bɛɛ lajɛlen darɔ gɛsɛ kun don kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka yɛrɛmangutu wagatiw la waasa ka kɛ maire ye ka sanga ni jamana ɲɛma Donald Trump ka ni ɲɔgɔn ye ŋaniya in ye ka ɲɛsin New York maire ma o ka fan fɛ dantigɛliba ma kɛ fɔlɔ nka a bɛ n'a fɔ a bɛ maire yɛrɛ ŋaniya la ni ka jamana ɲɛma dagayɔrɔ sɛgɛrɛ bari sabu ka d'a kan a kɛra togo togo dugu kunkanko kuma don n'a ma ɲɛ jamana fan dɔ don o kuma a kuma tɛ taa ka dan kɛ. an tɛ sɛgɛn waleɲuman dɔn foli kurakurayali la k'a lase aw ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la an b'a jira aw la k'a fɔ ko nin bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an mɛn watara dala b'an ka jɔnya jɔ an na.